garisɛgɛ dɔ di Mali ma ni san laban ninnu kɔnɔ a ma kɛ jamana si ye diɲɛ kɔnɔ. Mali dira maliden de ma. Sudanɛw de tun bɛ ka Mali mara. Sudanɛw tagara a bɛɛ kɛra maliyɛn. Depuis an ye an ka indépendance ta don min na k'a tɔgɔ da ko Mali, o Mali den de bɛ Mali ɲɛmɔgɔya la, olu de bɛ ɲɛmɔgɔya la, olu de ye directeur, olu de y'a fɛn bɛɛ. O la mun de bɛ ɲini u fɛ? An ka jogo dilan. Fɛn duuru bɛ yen ni maa maa y'o fɛn duuru minɛ i la fo ka taa diɲɛ wuli i bɛ sa a ka dɔnya la. Kana sɔn mɔgɔ ka kulonkɛ i ka denbaya la ka sɔrɔ se b'i ye. Kana sɔn mɔgɔ k'i ka nafolo tiɲɛ ka sɔrɔ se b'i ye. Kana sɔn mɔgɔ k'i fa dugukolo min la ka sɔrɔ se b'i ye. Kana sɔn maa k'i ka diinɛ lagosi ka sɔrɔ a se b'i ye. Kana sɔn mɔgɔ k'i danbe gosi la. Maliyɛn ko k'ale mago bɛ nin fɛn duuru de la. Nin fɛn duuru bɛ sɔrɔ cogo di? I k'i yɛrɛ dɔn, i ka taabolo dɔn, i k'i ka naamu dɔn, i k'i ka diinɛ dɔn, i k'i ka danbe dɔn, i k'i danyɔrɔ dɔn. N'o kɛra i tɛ don mɔgɔ wɛrɛ gasi la. K'a ye k'a to yen nin tɛ n ta ye. K'a ye i kan'a fɔ a tɛ ɲɛ sira la. Kana bin karisa kan ka da ka fanga bɛ na. Fɛn fɛn ka di diɲɛ kɔnɔ den ka di n'a bɛɛ ye mais den ɲuman de ko don. Mali ka d'an ye ni fɛn bɛɛ ye mais maliden jumɛn ka d'an ye? Maliden ɲuman. Maliden ɲuman ye jɔn ye? Min tɛ nkalon tigɛ, min tɛ mɔgɔ namara, min tɛ maa janfa, min tɛ yaada, min ma kafa, min ko ko bɛɛ. Comme tubabuw b'a fɔ cogo min na ko il faut éviter ces trois grands mots, le je, le mais et le moi. An b'a fɔ depuis wagadu ko n'i ye tatigiya kulu ni yɛlɛ bɛ yɛlɛ farali fuga kan, n'i yɛlɛna farali fuga kan i b'i yɛrɛ yɛrɛla bila kɛnɛ kan, n'i yɛlɛna yɛrɛla bila kɛnɛ kan ko i ta ɲɛna. A ka kan maliden ka na, maliden kura ka na. Maliden kura bɛ na cogo di? Bɛɛ ka na n'i ka birikiden kura ye, an bɛ Mali kura jɔ. O birikiden an bɛ k'o de ɲini. Yali denmisɛnnin ninnu t'o birikiden dɔ ye wa? Yali anw t'o birikiden dɔ ye wa? Diinɛ ɲɛmɔgɔw y'o birikiden dɔ ye? O la an mago bɛ biriki la, biriki min sɔnna ka ɲɛ, min cɛncɛn ni siman y'a labɔ. N'o kɛra an bɛ faso jɔ, a bɛ kɛ faso ɲuman ye. Ala ka Mali jɔ. Amin. Jɔli fanga Ala k'a d'an ma. Amin. Ala k'an bɔ janfa bolo, Ala k'an bɔ namara bolo. Amin. Ni ye mɔgɔ fila ye kɛlɛ la dɔrɔmɛ 20 nɔfɛ bɛɛ ka yali 15 ko tɛ dɔ ye. Siga t'o la. N'o tɛ e tan ne tan k'an bɛ min. Tan d'a don. Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Tan d'a don. Ouais. Merci. Tan d'a don. Man kɛnɛ. Ismaila. I komi kɔrɔ ye kuma bila. N y'a bila. Man kɛnɛ bɛ sunɔgɔ la. Ayi, a miiri janyana de. A miiri janyara de. Ka kɔrɔ ka kuma dafa. Bɛka o don émission